alhamdulillahi rabbil alamin. Tomi kɔrɔ dugutigi de sigira o de tɔgɔla bi. Umu Jara de kasɛti filɛ. Musile Jara de kasɛti filɛ. N'an ko Tomi kɔrɔ, a bɛ Dili mara fɛ. Abdullahi Kulubali sigira Bamankɛ tɔgɔ la Joli cɛ. Kulubali diko dese ni ngolo fakari ni manya koya zaja ni koya mangro solo ni Allah dukora ni baji masabakar ni somba mena modi Kulubali. Bawnanga be sigila kayebi opma akwaya kanu ne babu nga kasɛti fa aye ka sama makaye aba yɛrɛ ɲɛnajɛ n'a ye ka da kanu kan. Abdullahi Kulubali kasɛti filɛ Buye Kulubali badenkɛ Iba Kulubali badenkɛ kanu kasɛti ni deɲɛ kasɛti do. Ni dese bɛ cayara ɲamakala kamalenw bɛ lafiya. Abdullahi Kulubali i n'a fɔ e ni ɲɔgɔnnaw Umu Jara de kasɛti filɛ ka bɔ Tomi kɔrɔ dugutigi de k'a minɛ yan ka taa bila Murutani. Commerçant do. Ale de ko ma ko babwa i yeba de ka ca i weleba de ka ca nka maa min bɛ se k'i sɔn k'i nafa maa man jan n k'o ye tiɲɛ Abdullahi. N ko a ma telefɔni bɛ tilen ka wele diɲɛ don o don. N'i ka numéro sɔrɔ TikTok kan n'i ka numéro sɔrɔ Facebook kan jɔ i kanu bɛ na tile fila tile kelen i b'a sɔrɔ i b'o tigiw wele i n'o tɛ ɲɔgɔn ye yanni lahara ta cɛ bilen. Bamanankɛ min ma sɔn o ma. Yasani Samba Barakɔrɔ Toni Barakɔrɔ Demba Kulubali Masaleji Tomi kɔrɔ dugutigi mɔden ni Tomi kɔrɔ dugutigi den Umu Jara den. A fɔra nin kɔni ye ma ko saw k'i lili labaraya. N y'a sɔrɔ n karamɔgɔ ni n ka siyeko nɔfɛ n'o ye alimami ba ye a b'a fɔ mori kamalenw de ye minnu b'a fɔ Alahu ye k'a kɛ Alahu ye k'a to Alahu ye k'a ɲini Ala fɛ. Abdullahi Kulubali Sidi Moriba Kanu kun y'o cɛw dɔ ye Dili o. Sa bɛna k'a ko tungumi ye. Sidi Moriba mɔden barikada Sidi Moriba Sidi daya de ka Baba Hama barikada Moro Jema de ka Amadu Moriba Amadu barikada Dili Moriba Jema de ni Ami Diko de ni Aya Diko de ni Asa Diko de
abarika baba hama ye ba muga siɲɛ fila sɛmamugu Kulubali jigi ka fisa fa ye an ka sama o b'a sɔrɔ a de balana a ma bala bamankɛ min bolo k'a ye kari baasi t'i la joli cɛ ba wa lamɛn kunu nuru mana nuru dɔ ka don tun kuma dɔ ta fara kuma ndi gɛni cɛni ka ko ye ni ala min fa k'a k'i kɔfɛ a b'i malo k'a k'i ɲɛna dɛ Kulubali dagandigi ka janjo kɛ murutani o jara i la ka na i faso la n'o ye Tomi kɔrɔ ye Dili mara la ka janjo kɛ o jara i la ka sigi Kaye bi ani jigi ni barikaw ni bonya ni karamaw dame joli cɛ ani Buye Kulubali badenkɛ ni Ibe Kulubali badenkɛ Ablaye Kulubali maa ba bi fila k'i la bomina ni kasange cɛ k'i bila ɲɔgɔnnaw ye soit k'i dɛsɛ ɲɔgɔnnaw ma ba ɲuman ni ba jugu de b'o kɛ o ni maa min ba ɲɛna ɲamakala kamalew ɲɛ bi si ma balo ni saya cɛ ka bolow si ma kasɛti filɛ kanu kasɛti don a fɔra baba amiri den ni kɔnda amiri den ni hawa amiri den ginjo alimami a damanw fɛ segu Maliki de a fɔra Seko Lasana Kanɛ Bayisu Kanɛ de Alikadiri Alikuranɛ ni Karimu a bɛ Seko ani jigi caman dame Kanɛ a fɔra Seku Sidiya ye kɔminɛ ba alimami den ni Fatumata Tangara de kɔni a denkɛ ye Aluwata Kunda ye Karimu Kunda den ni Mamu Siko den Shawkili fɔra Mori Kamale jumɛn ye o kɔfɛ babu a fɛ ne y'a fɔ Seko Hamada den o ani Burukina Seko Aluwata den ni Amina Haidara den ni Laliya Kunda cɛ Seku Sidi Mohamedi Kunda min ye sokɛ di a salon $1,000,000 abiya a barika ye diɲɛ don o don a barika ye ba bɔ a tali la a barika n badenw tali la a barika ziziw tali la a barika n furumusow tali la Sidi Mohamedi Lamini Kunda ani jigi caman dame ani ala tɔgɔw biya ani kundamu caman biya yara Mori Kamale ka kundamu ye kundamu fila de yo ala ye kundamu fila di Sidi Mohamedi Lamini Kunda ma Mori Kamale ka kundamu fɔlɔfɔlɔ ye wari ye a filanan ye Ɲamakala Kamale Kulubali kasɛti filɛ joli cɛ kasɛti filɛ fakari ni manya koya saja ni koya mamru solo ni alai dukoro ni baji masabaka ni somba mena mode Kulubali kamina kunu fo bi kana bla bila an fila sigara mina masaleya be Kulubali la de adamna na biton Kulubali na kata bla jongolo ni ngiri ni kono do Kulubali na anu ma be klegele na ngadugu jaw jaw to abu foka che kuma unyena je Sidi Kulubali de ani umu jarade kaseti fe Ablaye Kulubali